OTS est là pour tous vos besoins en matériel électronique et électroménager. Sistra Technologies est une société de prestation de services et de commerce, évoluant dans le domaine des nouvelles technologies de l'information et de la communication, la fourniture de matériels biomédicaux, la bioinformatique. Pour tous vos besoins en librairie, papeterie, matériel informatique, appareils électroniques et divers, rendez-vous chez AKD Informatique. CJT vous est présenté par ESG, École supérieure de gestion. ESG, École supérieure de gestion, spécialisée dans la formation des métiers de la comptabilité et de la gestion d'entreprise. Actuel Media jabaran filabagaw Mali kono Mali koka o mana ke fanfan fe amba foy ko awni ñongo kuma ayo bismillah anga bi dogo kibaru keneka ne bakuru mbawi recensement général no ye ka mogo hake anika go hake don o damne na kokura anga jamana hono amina wala wala likawi anga bi dogo kibaru keneka abna family soro dogo kibaru kono dugutugiya ka no ye anga jamana lada koroyi. Recensement général ye wale mi be kɛ jamanaw fɛ walasa ka se k'u ka jamana kɔnɔdenw dadɔn ani ka se ka baaraw kɛ jamana ka ɲɛtaga bi sabati cogo min na Mali ta daminɛna juillet kalo tile 8 a bɛ taa kun cɛ juillet kalo tile 7 Aminata Igeragi Kulubali bɛ ɲɛfɔli k'an ye o la. Kakeni Saria Kise numéro 2016-005 Muntala février kalo kile 24 san 2016 la. Anga jamana ye recensement général de la population tago duruna damne juin kalo kile 4 tɛmɛne wa abito sena fo juillet kalo kile 7. Nin baara in kun ye yasa ka se ka anga jamanadenw hakɛ dɔn yasa k'u dɛmɛ u k'a dɔn k'u kan ka baara mun kɛ jamana kɔnɔ. An bɛ recensement min kɛ n'a bɛ fɔ o ma recensement général de la population et de l'habitat o ye k'a dɔn jamana kɔnɔ mɔgɔ hakɛya joli bɛ yen cɛ kunda muso kunda denmisɛn kunda mɔgɔkɔrɔba kunda u bɛ u sigi cogo k'o fana cogoya dɔn so hakɛya min bɛ yen nɔ dɔgɔtɔrɔso hakɛya min bɛ jamana kɔnɔ jamana nafasɔrɔ sira minnu bɛ yen nɔ ka kunnafoni sɔrɔ olu bɛɛ la mɔgɔ mɔgɔ bɛ balolen Mali kɔnɔ nin wagati in na i kɛra maliden i kɛra dunan ye baara in ɲɛsinnen do i ma. Amadou Traoré ka fɔ la subahana mansiw bɛ k'u dɛmɛ kosɛbɛ ni recensement général tago durula baaraw la. Ani san tɔw dafara ye min ye n'i bɛ baara fɛn fɛn la baara dɔnbaga ŋanaw u bɛ baara ɲɛɲini ka yɛlɛmaw don a kɔrɔ o yɛlɛmaw la a caman bɛ a bɛ baara ɲɛtaga ko fɔ ani adamadenya yɛrɛ bɛ cogo min na an sigi cogo la don o don dɔ de bɛ fara jama kan ka taa fɛ recensement fɔlɔ kɛra san 1976 ni sisan cɛ mɔgɔ hakɛya min tun bɛ yen nɔ o ni sisan tɛ kelen ye donc baara taabolo yɛlɛmana o yɛlɛma kɔnɔna na u b'a fɔ minnu ma subahana mansinw i n'a fɔ ordinateur ani tablette ani téléphone kɛgumanw n'a bɛ fɔ o ma smartphone donc baara bɛ kɛ ni o ye donc ka kɔrɔ baara tun bɛ kɛ ni kayiti de questionnaire papier de ye an ka cidenw tun bɛ taa du kɔnɔ gaw kɔnɔ u bɛ kibaruyaw sɛbɛn ka tila ka na an bɛ na o yɛlɛma k'a kɛ kunnafoni ye ani zen in na o ni o baarafɛn kuraw de bɛ taa donc u bɛ baara kɛ ni o ye o baara kɔnɔna na ni fiɲɛ fɛn fɛn yera a la o mansimafɛn ninnu labɛnnen don walasa ka o fiɲɛw yira u la u ka a bayɛlɛma u k'a ɲɛnabɔ k'a fɛsɛfɛsɛ k'u to ga yɛrɛ kɔnɔ yanni u ka na biro la. Min ye jamana kɔnɔdenw ye olu y'a yira n na k'a fɔ ko nin baara in nafa ka bon kosɛbɛ jamana kɔnɔ. Ma se ne ma fɔlɔ mais mɔgɔ dɔ bɛ an da fɛ yan k'u sera olu ma mais n'u sera ne ma a ka di n ye recensement jamana kɔnɔ a ka ɲi kojugu ne sera ka recenser a ka di ne ye. U donna an ka duw kɔnɔ u ye habitants ɲininkali kɛ u y'a jateminɛ
mɔgɔ hakɛya min b'an ka du kɔnɔ denmisɛnnin hakɛya min bɛ yen o y'a sɛbɛn porte caman la yɛrɛ recensement ne kɔni bolo recensement nafa fɔlɔfɔlɔ yɛrɛ a b'a permettre habitants ka dɔn jamana kɔnɔdenw hakɛya ka dɔn quoi. Recensement n y'a f'i ye cogo min la ni recensement kɛra Mali kɔnɔna la mɔgɔ hakɛya min bɛ yen o da bɛ dɔn cɛ hakɛya min bɛ yen o da bɛ dɔn muso hakɛya min bɛ yen ani denmisɛn hakɛya min bɛ yen mɔgɔkɔrɔba hakɛya min bɛ yen olu kan ka tɔpɔtɔ cogo min na n'o y'a sɔrɔ dɔgɔtɔrɔ kɛnɛya tigilamɔgɔ kan ka kalan olu ladonni la kɛrɛnkɛrɛnnenya la o jate bɛ dɔn kalanso min kan ka jɔ fan bɛɛ o da bɛ dɔn yaasa denmisɛnninw bɛɛ bɛ kundoyɔrɔ sɔrɔ ka kalanyɔrɔ sɔrɔ ka karamɔgɔ yɛrɛ fɛnɛ sɔrɔ o karamɔgɔw kan ka kalan sugu minnu kɛ yaasa jamanaden bɛɛ bɛ kalan o jatew recensement de b'o di anw ma gɛlɛya min bɛ an ka jamanadenw kan min b'a to u bɛ bɔ jamana kɔnɔ ka taga baara kɛ kɔ kan a dɔw la a caman bɛ yen nɔ u bɛ to a la donc gɛlɛya minnu bɛ yen nɔ recensement ani an bɛ baara wɛrɛ min kɛ n'a bɛ fɔ enquête olu de b'a to an b'o gɛlɛya ninnu dɔn an b'a se k'a dɔn fɛnɛ o gɛlɛya ninnu bɛ se ka wuli cogo di. Ka don du ni du yaasa ka se k'u ka baara in kɛ o tɛ ko ka fara o kan nin baara in kɛbagaw bɛ degun caman sɔrɔ i n'a fɔ dutigi caman bɛ ban ka kuma ɲɔgɔnya n'u ye. Gɛlɛya min yɛrɛ bɛ yen ko a bɛ agent sɛgɛn o dɔ ye sensibilisation i b'a kalama k'a fɔ ko recensement ma nɔgɔn n'an donna du dɔw kɔnɔ u b'a fɔ ko dutigi ko k'a tɛ kunnafoni kalama u b'a yira k'a fɔ ko kunnafoni ma s'u ma donc o ye gɛlɛyaba ye mɔgɔ tɛ sɔrɔ du kɔnɔ min bɛ recensement kɛlaw jaabi donc o ye gɛlɛyaba ye an kan an bɛ min fɔ jamanadenw ye vraiment u ka jaabi di agent ma u kana siran k'a fɔ k'u bɛ jaabi di agent ma fɛn min de don a tɛ taa yɔrɔ si u ka da la k'a fɔ nin bɛ ka kɛ jamana yɛrɛ de kama jamana ɲɛtaga dɔ de don. Farafina kuntigi ye musoya masiri dɔ ye bibi in na ka kɛɲɛ ni an ka jamana lahalaw ye nin baara kofɔlen kɛbagaw bɛ ka nafa sɔrɔ a la Fatumata Sisoko wulila ka se nin baara kofɔlen kɛbagaw ma an ka jɛ an ka sɔrɔlenw lajɛ. An ka laadala kuntigicogow kun kanunen de kosɛbɛ nka ka kɛɲɛ ni mɛsiw carili ye o bɛ ka caman bɔ a sanga la. Kuntigi ye kunkolo labɛn cogo ye min bɛ kunsigiw fara ɲɔgɔn kan ka turukalaw di Mema Konta n'ale y'an ka laadala kuntigila ye Sebenikɔrɔ sugu la bɛna ɲɛfɔli kan ye boloɲɛ digi cogo kan. Tɔgɔ ye Mema Konta ka baara ye boloɲɛ digi de ne bɛ boloɲɛ digi la a bɛ san 30 bɔ a ye nafa se ma parce que ne ka n yɛrɛ bala la n bɛ ka n denw bala la o ye nafa belebele. O tɛmɛnen ka bɔ yen an balimamuso dɔ fana n'a den bɔra Kude Mali ka na kuntigi la. Ni denmuso bɔra Kude Mali ka na an yɛrɛ ma hali kado ni sɔrɔ yan ni denmuso de nana yan ka n débrouiller bira ye n'Ala tanto ba ni na safunɛ sɔnkɔni sadu sɔnkɔni sɔrɔ la kɔfɛ. Kaja Darame n'ale bɛ nin baara in na a bɛ waati jan bɔ ale bɛ n'a ka dusumakasi jira. Ne ka baara bɛnnen bɛ kun dilanni ma an kɔni bɛ dɛmɛ de ɲini dɔrɔn pour que dɔ ka fara an ka kow kan hali sisan an ka se ka salon dayɛlɛ k'a kɛ ka ɲɛ parce que an ka baara bɛɛ bɛnnen bɛ kun dilan dɔrɔn de ma baara wɛrɛ t'an bolo n'o tɛ quoi an b'a la a bɛ san caman bɔ mais a nafa ka dɔgɔ dɔɔnin sɛgɛn min b'a la i t'o wari sɔrɔ a la quoi seli yɛrɛ mana se i bɛ sɛgɛn kojugu i tɛ wari bɛrɛ sɔrɔ an kɔni tɛ mɛsi la baara kɛ an kɔni ka marché jɔlen don fɔlɔ seli yɛrɛ la an ka marché sɔrɔ kosɛbɛ a tɛ tɛmɛ tile 3 ɲɛnama kan seli bɛ kɛ parce que mɔgɔ caman tɛ bolo ɲɛfɛ nati ni mɛsiw an dun ka baara t'o ye. I n'a fɔ baara tɔw kuntigi fɛnɛ n'a gɛlɛya don ka fara client sɔrɔbaliya fɛnɛ kan. Gɛlɛya caman de b'a la sisan digibaga cayara fɔlɔ kɔni a wari kun man ca ka sisan bɔ mais sisan fɛnɛ fɔlɔ a digibaga man ca a wari fɛnɛ kun man ca mais sisan a wari dɔ a bɛ fɔlɔ tɛ kelen. Kaja Darame ka fɔ la baara fɛnɛ ka fusa ni sigiyɔrɔ kelen. Kan min kɔni bɛ ne bolo sigi tɛ mɔgɔ sɔn bɛɛ ka wuli ka dɔ kɛ o de ka ɲi o kɔni ne hakilina ye.
Fɔlɔ la, laadalakun kun nafa ka bon kosɛbɛ wa a kanunen kun don wa a kun bɛ musow ka cɛɲa sankɔrɔta nka sisan a mandiya bɛɛ bɔra la wa a sɔrɔ fɛnɛ ka dɔgɔ. Dugutigiya ye farafina laada kɔrɔ ye. Ni maa kofɔlen n'u jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ bɛn ni kelenya sabatili la an ka sigidaw la. Abulayi Mayiga ale wulila k'i sɛnsɛn ka se dugutigilaka dɔw ma. An ka jɛ an ka sɔrɔlenw lajɛ. Dugutigi ye ɲɛmaa ye min bɛ a ka sigidala mɔgɔw ni jamana ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ. A sigili bɛ kɛ ka kɛ ni a ka sigida ɲɛmaa bɛ sigi cogo min na. Tuma caman ni dugutigi bɛ sigi a bɛ kɛ ni sigidala mɔgɔw bɛɛ jɛmakan ye walima a bɛ fanga tiɲɛ ta. Bamako sigida 4nan na dugutigi kelen o kelen kan ka kankɔrɔsigi 15 de ta a man ka tɛmɛ min kan. Minnu ka baara bɛ kɛ san 5 kadara kɔnɔ. Wa ninnu kelen o kelen ka baara bɛnnen don fɛn dɔ ma. Dugutigi ka baara yɛrɛ min ye kɛrɛnkɛrɛnya la ka bɛn ani kelenya k'o sinsin i ka dugudenw ni ɲɔgɔn cɛ ani ni mankan bɛ yen dugutigi de bɛ fɔ ka bɛn kɛ mɔgɔ fila ni ɲɔgɔn cɛ mais a kana mɔgɔ dɛmɛ mɔgɔ kan ani ala ka kisi ni sanbaw nana ni ɲangata binna mɔgɔ dɔw kan dugutigi de bɛ maire informer puisque pouvoir t'an bolo an b'o ɲɛfɔ maire de bɛ solution ɲini olu la. Bon n'i y'a mɛn conseil o kɔrɔ ye i bɛ fanga min kɛrɛfɛ i b'o kɛrɛfɛ ladilikan na puisque conseil ni k'i b'a traduit bamanankan la mɔgɔ min bɛ ladili kɛ ka bilasirali kɛ donc anw bɛ dugutigi kɛrɛfɛ o de la. Dugutigiya baara tɛ maa kɛ waritigi ye. Abibu Sise ka fɔ la danfaraba de bɛ kunu dugutigiya ani bi dugutigiya ni ɲɔgɔn cɛ. Sara tɛ dugutigi ye prime de bɛ d'an ma o prime yɛrɛ ye 3,000 de donc dugutigi sara ye 1,000 par mois donc 15 000 par trimestre. Kunu dugutigi ko ni sisan dugutigi ko tɛ kelen ye. Fɔlɔ an ka cɛkɔrɔba ka taa olu kun bɛn modèle dɔ kun olu ni ɲɔgɔn cɛ n'i ye kuma kelen mɛn sanfɛla ninnu na n'i taara duguma i b'o kuma kelen mɛn bon sisan dugutigiw i b'a dɔn diɲɛ yɛlɛmara maliyɛn yɛrɛ bɛ président bɔ kuma tɛ dugutigi ma donc an kɔni an ma se kɛ k'a fɔ ko mɔgɔ bɛ bonyaba d'an kan o tɛ n'i ye mɔgɔ yɛrɛ nalen dugutigi fɛ Bamakɔ yan o y'u ka mɔgɔ to nin na dugutigi bɛ sigi fo ka a sa yɛrɛ dɔw yɛrɛ t'a tɔgɔ dɔn u ka sira t'a la Bamakɔ yan ayi Bamakɔ ka sira tɛ dugutigi yɛrɛ la fo ni mankan bɛ yen o la a bɛ taa quatrième ni deliliw ni fɛnw na ka alimamuw ta. Dugutigiw tɛ saraka la kuma t'anw conseil ma jama jɛra k'ale sigi donc ale fana b'a ka danamɔgɔw de ɲini quartier kɔnɔ minnu bɛ se k'a dɛmɛ quartier baara la pour que a ka kunkɔrɔta sɔrɔ ni mɔgɔ sera dugutigi ma ko bɛnbaliya bɛ ninnu ni ɲɔgɔn cɛ donc an b'a laɲini k'a fɔ k'an bɛɛ sabati o ni ɲɔgɔn cɛ mankan ka ba quartier kɔnɔ sigi dabɔra hɛrɛ min kama bɛɛ lajɛlen ka tɛmɛ n'o ye. Maa dɔw y'a yira k'a fɔ nafaba de bɛ dugutigi sigi la sigidaw la. Dugutigiw ka nafa caman sera sigida ma parce que kuma caman an sifilakaw yɛrɛ i b'a sɔrɔ an ka bɛnbaliya ka ca kosɛbɛ bon mɔgɔ min bɛ yen ko bɛɛ b'i yɛrɛ sɔrɔ a la bɛɛ b'a lamɛn bɛɛ b'a to a ta la kuma caman o ye dugutigi ani alimamiw ye bon n'u kumara an fɛ a bɛ kɛ sababu ye mankan ninnu caman bɛ yen nɔ a bɛ lasa o kɔfɛ dugu yɛrɛ ka ɲɛtaga baara kuma a tɛ se ka kɛ dugutigiw kɔ donc o kama ni mairie bɛ baara o baara kɛ dugutigi de ye quartier ou bien sigida fɔlɔ premier responsable ye olu de bɛ wele ka taa kuma sigida ko la a ɲɛtaga kuma pour que k'a fɔ donc u nafa caman sera dugu ka yiriwa ma dugutigi a bɛ ne kunna k'a fɔ ale de ye sigida ɲɛmɔgɔ fɔlɔ ye ne ka gɛlɛya sɔrɔ n'o cɛla la o tɛ ko ɲuman ye parce que normalement sifilakaw kɔni e bɛ kan ka to maakɔrɔbaw ta la donc o kama an ma gɛlɛya fosi ye u ka baara taabolo la hali n'a y'a sɔrɔ ni dɔw bɛ yen ni olu jɛlen tɛ n'u ka ko bɛɛ kɛcogo ye mais kuma caman na i b'a sɔrɔ k'a fɔ bɛn bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ. Dugutigiya ye taabolo kɔrɔba ye an ka jamana kɔnɔ ani farafinna an bɛ don min na i ko sisan fanga bɛrɛ tɛ dugutigiw ka bolo kan sabula baaraw taabolo yɛlɛmana nka u ni sigida ɲɛmɔgɔw n'olu ye maires ye u bɛ jɛ ka baara kɛ walasa ka sigida taa ɲɛ wa hali sisan sigidala mɔgɔw ani ɲɛmɔgɔw ka bonya bɛ dugutigiw kan. An ka jamana kɔnɔ a n'a kɔkan kibaru o bɛna lasaw ma teliyala Fatumata Darame fɛ. An ka jamana kɔnɔ kibaru tɛnɛndon juin kalo tile 20 Mali marabagaw y'a yira k'a fɔ sɛbɛn kɔnɔ ko maa 132 fatura bingali wale min kɛra Jalasagu, Janweli ani Desagu ni o bɛ Bangas mara la. O hukumu kɔnɔna na tile 3 tasi bila kɛra tarata don juin kalo tile 21 banbaatɔw tɔgɔ la.
Alisa anga jamana kono kibaru. Chamache fanga nyema Assimi Goïta tuntara samako tene don juin kalo kile mugan keli. Ka seneke mina keme fulani mugan duru di senekelo ma. O wari mbora jamana kesula. Alamisa don juin kalo kile mugani saba kado juma don juin kalo kile mugani nani bingali wale dokera fana bamachu fe finintigila ka mafla fatura ni oye Amadou Cissé leni Amadou Koulibaly. Anga jamana kokan kibaru Afghanistan kaufe ma bayiri ka boyongo nintura dugolo yere mikera Afghanistan ma keme boyongo jogina tarata don kadon araba don shula ni dugolo yere ndigira kosebe paktika ni kost ni obe Pakistan fan fe ni kasara nkera sababu ye ka so chaman bi. Union européenne ma offre la nyong à Bruxelles o kum konnana usona ka Ukraine fara uga jekuluka longas marabago ka fola Kiev fangatigu yesira soro ka bo Severodonetsk. Nine be dansigi anga bi dogoku kibaru la amba foy o kambe dien wati were. CJT vous a été présenté par ESG, École supérieure de gestion. ESG, École supérieure de gestion, spécialisée dans la formation des métiers de la comptabilité et de la gestion d'entreprise.